Mena fɛn duuru fɔ ye bi fɛn duuru min bɛ se ka to i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na mais sɔnni ka fɛn duuru fɔ ye i b'i jija i ka video lajɛ fɔ a laban na ka d'a kan a laban na n bɛna bolisi fara kan n'o y'a 6nan ye an ka daminɛ. N y'a fɔ i ye n ka video tɛmɛnen na n ko n bɛna kɛwaleya 5 f'i ye kɛwaleya 5 min na e bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ mais sɔnni ka o kɛwaleya 5 ɲɛfɔ i ye i jija i k'i abonné n ka chaîne na n'o y'a sɔrɔ nin y'i siɲɛ fɔlɔ ye i ka cloche de notification ta walasa ni ye video kura bɔ wagati o wagati e ka se k'o sɔrɔ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i bɛ se ka commentaire fana to yen nɔ n'a sɔrɔ ni ɲininkali b'i fɛ ou bien ni kuma b'i fɛ k'a fɔ n ye a fɛn 5 a fɔlɔ o ye mun ye i ka dumuni kɛ ka ɲa i ka dumuni jɛlenw dun i ka dumuni falen kana to dumuni kelen ka wagati bɛɛ lajɛlen na i k'i jija i ka se ka yiridenw dun ka caya n'o ye fruits ye ou bien légumes ye i ka se ka olu dun ka caya o kɔfɛ i ka ji caman min i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka se ka ji litiri 2 i ka se k'o min tile kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ni farisogo nɔgɔ minnu kan ka to a la farisogo la olu bɛ se ka bɔ wɔsiji fɛ sugunɛ fɛ ani banakɔtaga fɛ i k'a dɔn fana k'a fɔ adamaden farisogo dilannen don 70 la 100 sara la i tɛ se ka to yen cogo si n'i ma ji min ka d'a kan ji o ye adamadenya tagalan ye o ye kɛnɛya tagalan ye filanan o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'an b'a fɔ o ma tubabukan na sport yan ka jateminɛ la mɔgɔ caman tɛ sɔn ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ alors que farikolo ɲɛnajɛ ale nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ a b'i kisi bana jugu ma a b'i kisi dusukun banaw ma a b'a to farisogo yɛrɛ tɛ kɔrɔ joona nka n y'a jateminɛ k'a fɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la mɔgɔw tɛ sɔn farikolo ɲɛnajɛ ma farikolo ɲɛnajɛ caman b'a fɔ dɔrɔn denmisɛnninw de ta don mais ni min ye san 40 ka yɛlɛ o sanfɛ dɔrɔn o b'i ban farikolo ɲɛnajɛ ma n'i y'u ɲininka mun n'aw tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ u b'a fɔ k'olu kɔrɔla k'olu bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i diyagoyalen tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i b'a fɔ minnu ka baara bɛnnen don a ma olu b'a kɛ cogo min na i bɛ se k'a kɛ a bɛ bɛn i ma cogo min na n'i t'a kɛ cogo dɔn i bɛ se ka description lajɛ i bɛ n ka numéro WhatsApp sɔrɔ yen nɔ i bɛ se ka n kunnafoniya n b'a ɲɛf'i a bɛ kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ale ka ɲi adamaden ma a b'a to adamaden i bɛ kɛnɛya dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i kana to yɔrɔ kelen i ka farikolo ɲɛnajɛ i ka bɔ don o don i dɔgɔyalenba o kɛ semaine kɔnɔ siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 i ka se k'o sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la kana to i yɛrɛ ma ten tɔ i sigilen i ka dilan kan ou bien dali i ka so kɔnɔ k'i tɛ foyi kɛ ka dumuni kɛ k'i da dɔrɔn o bɛ na ni bana caman ye adamaden na mais an ma ban n'Ala sɔnna an ka video natɔlaw la an bɛna a ɲɛf'i ye farikolo ɲɛnajɛ nafa min bɛ adamaden kan a daminɛ fɔ a laban an bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye a sabanan o ye stress ani hyperactivité mentale i b'a jateminɛ k'a fɔ adamadenw e min bɛ ka video lajɛ i bɛ se ka jateminɛ hali yɛrɛ fana na i ye o ye i bɛ jɔrɔ i ye o ye i bɛ miiri fɛn caman na fɛn min ka kungo ye fɛn min t'i ka kungo ye min b'i ɲɛ sira la min t'i ɲɛ sira la e bɛ miiri a bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ k'o kɛ i tɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ f'i k'o dabila i ka diɲɛnatigɛ la hyperactivité mentale i b'a sɔrɔ o de ka ca an fɛ yan kosɛbɛ i tɛ se ka to bɛɛ miiri la ka tila k'a fɔ k'e bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na o tɛ se ka kɛ walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ i ka olu fɛn ninnu i k'olu dabila i ka to yɔrɔ kelen i k'i ka kunnafoniya ɲini min bɛ se k'i ka diɲɛnatigɛ lataa ɲɛfɛla la en tant que e bɛ k'a miiri i kunna e bɛ k'a bila i kunna wali kungo jamana wɛrɛ kungo e bɛ k'o bɛɛ miiri i kunkolo la a bɛ kunkolo ko caya kojugu i tɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ o cogoya la walasa ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ i b'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ a 4nan o ye sunɔgɔ ye walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ o tɛ sɔrɔ cogo si la f'e ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ walasa i bɛ se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ o fana tɛ se ka sɔrɔ cogo si la fɛn dɔw bɛ yen f'e k'olu kɛ i b'a sɔrɔ jateminɛ la an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman u tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka d'a kan sɔn'u ka da i b'a sɔrɔ u ni lumière bleue bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wagati bɛɛ lajɛlen na lumière bleue ye mun ye téléphone lumière b'o la télé lumière b'o la caméra lumière b'o la ani fɛn wɛrɛw sɔnni i ka sunɔgɔ i kan k'i mabɔ nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na lumière bleue bɛɛ lajɛlen na miniti 30 ou bien heure 1 ka sɔrɔ i n'u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i dar'o la i bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ a 5nan o ye fɛn min n'a ɲɔɲalen don an fɛ yan kosɛbɛ n'o ye minfɛnw ye
ou bɛ kunu ni fɛnw n'an b'a f'o ma dɔrɔgu. Mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ dɔrɔgu min ou e bɛ dɔrɔgu ta a bɛ se ka kɛ sababu ye e tɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ. N y'a fɔ n bɛna min fara a kan n'o y'a 6nan ye reconnexion à soi. I k'a dɔn i kan ka min kɛ, i k'a dɔn i man ka min kɛ. Ka d'a kan n'i m'a dɔn i kan ka min kɛ i bɛna fɛn caman kɛ minnu bɛ se ka gɛlɛya lase i ka diɲɛlatigɛ ma. An ye fɛn 5 min fɔ i tɛna se k'a si labato. I tɛna se ka dumuni kɛ a kɛcogoya la, i tɛna se ka dumuni jɛlenw dun i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na, i tɛna se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ. O saliya bɛ n'i minɛ ka d'a kan i bɛna fɔ k'e sɛgɛnna. I tɛna se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ ka d'a kan i bɛ to tulonkɛ la i bɛ sunɔgɔ ka sɔrɔ hakili ma lafiya. I tɛna se fana k'i ka diɲɛkow bɛɛ lajɛlen dabila n'o ye dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw ye. I tɛna se k'olu dabila ka d'a kan olu ka di ni ye. Mais n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ tagali yɔrɔ min na n'o ye i ka kɛnɛya ye, n'o ye i ka diɲɛlatigɛ jɔrɔ ye, i k'i hakili to fɛn 5 in na n ye min fɔ ye i bɛ 6nan in fana fara a kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ. O ye ne hamina fɔlɔ ye. E k'i hakili to i yɛrɛ la wagati bɛɛ lajɛlen na. I k'an bɛn sibiri natɔ an bɛna kuma farikolo ɲɛnajɛ kan walasa i bɛ se k'a nafa a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a daminɛ fɔ a laban.